Juma janvier kalo tile 16 san 2026 DMS TV channel muso oni ce oni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogo min wali min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2026 kan ka Mali fintigilakaw ye opération baw yɛrɛ de kɔni kɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni farapu ye ni ka ɲɛsin banbaci walima ninnu yɛrɛ ko wa farapu ni yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka da k'a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci walima ninnu kunna Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ko arabadon janvier kalo tile 14 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye an ka Mali fintigilakaw olu opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra opération selenba ye ka da kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o man yɛrɛ kɔni bali u ka walejuguw kɛ la ni ka ɲɛsin population ale ni finitigiw yɛrɛ kɔni ma ni région kofɔli in kɔnɔna na tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko maa marimafɛntigi dɔ olu yɛrɛ kɔni sola nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni ka taa binkani wale kɛ ka ɲɛsin Kujala village maaw yɛrɛ kɔni ma ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kɛnde commune rurale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Dala ambasagu jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔ bɛ Yusuf Toloba yɛrɛ kɔni bolo ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ye k'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni bɛ ka cari kosɛbɛ an ka jamana camancɛ fanfɛla yɛrɛ kɔnɔ na ko ale de kɔni n'a ka kan ni wagati na an ka Mali autorités ka dɔ fara u ka fɛɛrɛlatigɛw yɛrɛ kɔni kan walasa banbaci wale maaw dan bɛ se ka kari u lateliya la cogo min yɛrɛ kɔnɔ na Zon tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna maa marimafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu taara binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Gao mouvement d'autodéfense sédentaire élément dɔw yɛrɛ kɔni ma Forgo Gɛnna localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Soni Alibert commune de kɔnɔna na ni nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Tombouctou de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko banbaci wale ma nin yɛrɛ kɔni ni binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin nin groupe d'autodéfense ma nin yɛrɛ kɔni ma ko binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔta ye ka d'a kan a ye tiɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni don groupe d'autodéfense ma nin yɛrɛ kɔni kun tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka force vive maaw yɛrɛ kɔni olu taar'u ka présentation des vœux yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ka u yɛrɛ kɔni to o présentation des vœux yɛrɛ de kɔni na min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔni na ko Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka nafolo caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati nin yɛrɛ kɔni na komi olu Mali autorités yɛrɛ kɔni k'olu kun sigilen don n'a ye k'a fɔ k'an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni bɛna na se ka CFA wari miliyari 400 yɛrɛ de kɔni di u ma ko nka an ka Mali autorités ka cɛsiri u ka négociation ale n'u ka baara kɛ kun ɲuman yɛrɛ kɔni sababuya la k'an ka Mali dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni bɛna na se ka CFA wari miliyari 761 yɛrɛ de kɔni sɔrɔ araba tɛmɛnen janvier kalo tile 14 san 2026 Burkina Faso ka fédération burkinabé de football maaw ni o ye FBF maaw yɛrɛ kɔni olu ye Burkina Faso ka dolantalanw yɛrɛ kɔni ka sélectionneur fo ka taa se a ka staff ma u b'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni limogé ni ka bɔ u jɔyɔrɔw yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka dolantalanw yɛrɛ kɔni olu éliminé la ni ka bɔ Coupe d'Afrique des Nations yɛrɛ kɔni na min bɛ ka kɛ Maroc jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na min ye Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlen ye Mali jamana kɔnɔdenw ta ye ale ni Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni a yɛlɛla k'a fɔ ko halisa o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ ni cɛsiri ni baara kɛ ko ɲuman ye communiqué la min carila araba tɛmɛnen janvier kalo tile 14 san 2026 an ka Mali état major général des armées ale bɛ Mali jamana kɔnɔdenw ale ni diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kunnafoniya k'a fɔ ko tarata don janvier kalo tile 13 san 2026 ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye
k'olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw de ye ko wa opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walima ka jɛkuluw la état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali finitigilakaw ye ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra Bananba localité de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CBT village nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni sababuya la min ye an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ye olu sera ka banbaci wale jɛkulu 2 yɛrɛ kɔni nɔna minɛ ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni u ye farapu kɛ ka ɲɛsin ni maa nin yɛrɛ kɔni ma teliya la ko farapu fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma minnu kun bɛ moto yɛrɛ kɔni sanfɛ ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na hale ni u kun bɛ ka yala min yɛrɛ kɔni kɛ ni zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka dankari o la teliya la wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kɛ u kun na binkani wale de kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw walima finitigiw yɛrɛ kɔni ma nka ka Mali sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kan farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o maa nin yɛrɛ kɔni bali u ka o wale jugu in na ko farapu filanan ni o farapu yɛrɛ kɔni kɛra tilennenya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ma bolimafɛn min yɛrɛ kɔni ye pick-up de ye ko banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka nin pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni dogo yiri yɛrɛ kɔni jukɔrɔ walasa an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kana se k'a ye nka kun tɛ min kalama o de ye k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ko kɔni ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ɲumanbaw yɛrɛ kɔni i b'a ni dogo cogo yɛrɛ kɔni Mali finitigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɛ u ye ko yɛrɛ de kɔni na vecteur aérien yɛrɛ kɔni sera ka ni pick-up kofɔlen nin yɛrɛ kɔni dogolen ye yiri jukɔrɔla la u sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma ko pick-up yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale mɔgɔw ka logistique yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don pick-up yɛrɛ kɔni na kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major ale kɔni bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye k'a yirana k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye halisa u bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko banbaci wale maaw ɲinini o nana minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na halisa o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali finitigilakaw fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko wa an ka Mali finitigilakaw bɛ ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman ye communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major a bɛ segin a kan ko kura ye ko u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ ani collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛni na ani an ka Mali finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko ka sanga ni san 2026 daminɛ wagati yɛrɛ kɔni ko an ka Mali finitigilakaw b'a laɲini jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ u ka to ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa min yɛrɛ kɔni jamana lakana ko ye an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka o yɛrɛ kɔni sabati ni yɛrɛ kɔni an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ka lakana ko ye o jamana kɔnɔden kelen labɛn kun kan ko ye o yɛrɛ de kɔni na ka kan an ka fara an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati ka da kan n'an sera k'an ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati an b'an ka jamana kɔnɔdenw ale ni an bololafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni wagati min yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲinini ni u nɔnɔ minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na baaraw yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa don janvier kalo tile 15 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko min ye an ka Mali finitigilakaw ko ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ni région kofɔlen in kɔnɔna na état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko araba don janvier kalo tile 14 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko ka an ka Mali finitigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na k'u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka u kun kɛmɛ ni ka ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni ka ye ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko kabini an ka Mali vecteur aérien yɛrɛ kɔni sera ka olu yɛrɛ kɔni ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni ma ko bila da kelen da la u ye farapu kilennen kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka u bɔnɛ u ni na teliya yɛrɛ kɔni na état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ɲinini ni u nɔna minɛli ye halisa an ka Mali finitigilakaw cɛsirilen don o baara yɛrɛ kɔni na ko wa u b'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ nin wagati in na ko yɛrɛ kɔni na k'u bɛ laɲini kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka to ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ
ani an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni wagati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ foli bɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ lakana na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na an fɛnɛ bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka collaboration tɛmɛ ani an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko n'an ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ walima n'an bisigara ko kɛta dɔw yɛrɛ kɔni na an sigiyɔrɔ la a laɲininen don an fɛ an ka Mali fintigilakaw kɛ mɛ ni ka nɛgɛjuru sira minnu yɛrɛ kɔni labila an ka weleli yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ la walasa ka se ka o kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni da an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tulo kan n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati. Tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Kunjala village maaw yɛrɛ kɔni ma ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kɛnde commune rurale yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera Association malienne pour la protection et la promotion de la culture Dogon ni o ye Jina Dogon maaw yɛrɛ kɔni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera olu yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni cɛla araba tɛmɛnen janvier kalo tile 14 san 2026 wa ni jɛkulu man yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ne ka ni binkani wale yɛrɛ kɔni dénoncé kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni attaque yɛrɛ kɔni na ko bila yɛrɛ kɔni ka girin kosɛbɛ Jina Dogon maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 9 de bɔnɛ ani na ni o maa 9 minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 7 yɛrɛ kɔni fagali sababuya yɛrɛ kɔni bɔra fɛn pɛrɛntan yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko maa 1 fɛnɛ joginna ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ ko maa marafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ma dan dɔrɔn ma u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u tilala ka dugumɔgɔ ma ni yɛrɛ kɔni ka bagan caman minɛ ni ka taa n'a ye u fɛ yɛrɛ kɔni seere dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko attaque yɛrɛ kɔni na ko min ye maa marafɛntigi ni yɛrɛ kɔni k'u fɔla ni ka dugumɔgɔ kelen yɛrɛ kɔni minɛ fɔlɔ k'o faga k'u kelen ni ka dugumɔgɔ yɛrɛ kɔni faga u sɔrɔla ni ka fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni siri ale la ni ka su yɛrɛ kɔni bila dugu donda la o yɛrɛ kɔni kelen dugumɔgɔ tɔw yɛrɛ kɔni kelen ka u tɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni su dalen dugu donda yɛrɛ kɔni na u kun t'a kalama k'a fɔ ko fɛn yɛrɛ kɔni kun ye jan de ko fɛn pɛrɛnta yɛrɛ kɔni kun melekelen don ni maa ko fɔli yɛrɛ kɔni su la o yɛrɛ kɔni kelen dugumɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni gɛrɛla k'a fɔ k'u bɛna su in yɛrɛ kɔni lajɛ o maa yɛrɛ kɔni gɛrɛlen k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛna su in yɛrɛ kɔni lajɛ fɛn pɛrɛnta min yɛrɛ kɔni kun gulonnen yɛrɛ kɔni kun don su in na o sɔrɔla ka pɛrɛn wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛ u ni na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Jina Dogon maaw yɛrɛ kɔni u b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni somɔgɔw ma minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔnin tora ni binkani wale yɛrɛ kɔni na wa Jina Dogon maaw bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'olu b'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ n'a sɔrɔ u cɛsirilen don u k'u cɛsiri ko kura walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko o b'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ u k'u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana camancɛya fanfɛla de ma ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye binkani wale ye olu bɛ ka caya kosɛbɛ an ka jamana camancɛya fanfɛla la ko fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni bilali fo ka taa se bagan suɲɛw yɛrɛ kɔni ma ko ɲɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔli in na ko yɛrɛ de kɔni na ka kan an ka Mali autorités ni wagati yɛrɛ kɔni na u k'u cɛsiri kosɛbɛ walasa ka se ka taa population yɛrɛ kɔni ka lakana sabati an ka jamana camancɛya fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni wagati ninnu na ni yɛrɛ kɔni ye Dana ambassade jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka lasɔmini kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni donsow yɛrɛ kɔni ka réunion dɔ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Dana ambassade ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye Yusuf Toloba ye ale kɔni kumana an ka jamana lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni kan tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2026 ka sanga ni donsow yɛrɛ kɔni ka réunion dɔ yɛrɛ kɔni Yusuf Toloba yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko dɔgɔkun 2 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana camancɛya fanfɛla yɛrɛ kɔni lakanako lahalaya ye ko o tiɲɛna kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni wagati laban nin yɛrɛ kɔni na olu b'u da nka olu yɛrɛ kɔni tɛ sunɔgɔ ka d'a kan ko dɔgɔkun 2 laban tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko min ye lakanabaliya ye k'o carila kosɛbɛ jamana camancɛya fanfɛla yɛrɛ kɔni na Yusuf Toloba ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye binkani wale o tɛ ka kɛ yen nɔ ko o ko in bɛɛ lajɛlen de ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bila fili la ko in yɛrɛ kɔni ye politiki ko de ye ko min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ o zone ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'an bɛ ka ye ko wagati laban nin yɛrɛ kɔni na binkani wale tɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin localité minnu ma ko banbaci wale maaw bɛ yen nɔ ko nka binkani wale tɛ ka kɛ o yɔrɔ ninnu na ko kɛlɛ dɔ yɛrɛ de kɔni don min yɛrɛ kɔni minɛlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nka a mɛnna a janyana kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛna na kɛ ko yɛrɛ de kɔni na maaw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ basigi min na jamana zone dɔw kɔnɔna na k'a kana k'u ɲɛna k'a fɔ ko kɔrɔ yɛrɛ de kɔni ko banbaci wale maaw tɛ yen nɔ ka d'a kan banbaci wale maaw bɛ yen nɔ nka o tɛ ka binkani wale kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ko in yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ mɛn k'a mɛnna a janyana kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ localité ninnu kɔnɔna na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ ko wagati laban yɛrɛ kɔni na k'an ka jamana camancɛya fanfɛla yɛrɛ kɔni lakana
ko lahalaya ma ɲi o yɛrɛ de kɔnɔna k'a laɲininen don u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka taa ni yɔrɔ kofɔlen na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an ka jamana camancɛ fanfɛla sigibaw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati. Ko dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna maa marifɛntigi dɔw olu kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin mouvement d'autodéfense sédentaire mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka élément dɔw yɛrɛ kɔni ma Farigogɛnna localité kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ so ni Alibɛri commune kɔnɔna Susu locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfila ko maa marifɛntigiw yɛrɛ kɔni taara ni binkani wale minnu kɛ ni ka ɲɛsin ni mouvement ma yɛrɛ kɔni ma ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna maa saba bɔnna ani na maa kelen fɛnɛ joginna ko wagati min banbaci wale mɔgɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ko wagati kelen fɛnɛ na binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin bisi dɔ yɛrɛ kɔni ma bisi min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Ɲame fanfɛla ni o ye Niger faaba ye ko maa marifɛntigi minnu yɛrɛ kɔni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni bisi kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin bisi yɛrɛ kɔni ma ko bɛ localité fanfɛla la ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabero commune yɛrɛ kɔni kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko ni binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin ni bisi kofɔlen ma ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra maa marifɛntigi dɔw de fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa marifɛntigiw yɛrɛ kɔni binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin ni bisi kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa min yɛrɛ kɔni jogi ko dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni maa 6 de ye yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen don u fɛ yɛrɛ kɔni halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni ka kala ka ni wagati nin yɛrɛ kɔnɔna min ye lakanabali ye o bɛ ka cari kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna o yɛrɛ de kɔnɔna laɲininen don u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka force vive yɛrɛ kɔni olu ta u ka présentation des vœux yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin frontière fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ka u to o présentation des vœux yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye frontière fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye bila ɲumanba yɛrɛ de kɔni di bila min yɛrɛ kɔni bɔra an ka Mali dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni sababuya la frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati nin yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛ ka nafa yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ a ka dugu jukɔrɔ nafolow la ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka caman yɛrɛ kɔni fara an ka jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni kan ni wagati ninnu na ko code minier kura min yɛrɛ kɔni sigira an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni négociation kura minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo dɔw yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔbɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wagati min an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni k'olu bɛna na sefa wari miliyari 400 yɛrɛ de kɔni don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni an nana ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sigilen don ni ka wari min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko wari yɛrɛ kɔni tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka kɔrɔfɔ la k'olu kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni dugu jukɔrɔ nafolo ye k'olu bɛna na sefa wari miliyari 400 yɛrɛ de kɔni don jamana kun na ko nka ko autorité yɛrɛ kɔni négociation yɛrɛ kɔni kɛ négociation yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni jamana yɛrɛ kɔni bɛna na sefa wari miliyari 771 yɛrɛ de kɔni sɔrɔ k'o sababuya bɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni na ko bakurubaya la sefa wari miliyari 1,022 ko yɛrɛ de kɔni bilala an ka jamana kɛsu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o b'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni san tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni min ye sefa wari miliyari 580 yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni farala wagati laban ninnu taw yɛrɛ kɔni ka sanga ni san tɛmɛnenw ta ye frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni kuma nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye kumaba dɔ yɛrɛ kɔni fɔ kuma min yɛrɛ kɔni diyara maaw yɛrɛ kɔni ye kosɛbɛ kuma min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana wari yɛrɛ kɔni k'a bɛna mara jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a tɛ bɔ ni ka taa yɔrɔ si yɛrɛ kɔni na ni o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni fɔlɔ jamana yɛrɛ kɔni ka dugu jukɔrɔ nafolo tun bɛ taa mara yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na ka dankari u la wale min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni dɔ bɛ fara jamana yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko ka son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka kɔrɔfɔ la ko wari fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana sɔrɔ ni ka bɔ an ka jamana sanu feereliw yɛrɛ kɔni na ko wariw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka mara Mali bangiw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wa Mali jamana fɛnɛ kɔnɔna na frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan o de ye ko fɔlɔ yɛrɛ kɔni an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni ko la wari min yɛrɛ kɔni kun bɛ di jamana yɛrɛ kɔni ma ko fili dɔ yɛrɛ kɔni kun b'o kɔnɔna na nka min an ka Mali autorité o y'o fili yɛrɛ kɔni lakile walasa halisa jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolo la ko wagati tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni société minière yɛrɛ kɔni olu kun bɛ wari min yɛrɛ kɔni di jamana yɛrɛ kɔni ma o kun ye wari min yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ jamana ni société minière yɛrɛ kɔni ka contrat la k'i bɛ taa sɔrɔ o contrat yɛrɛ kɔni kun signera a bɛ san 10 yɛrɛ kɔni bɔ ko wa
u kun b'o wari kelen yɛrɛ de kɔni di jamana ma k'ali n'a sɔrɔ yɛlɛma yɛrɛ kɔni kun donna sanu feereli yɛrɛ kɔnɔna diɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye wari ye foyi kun tɛ fara o kan ni k'o di jamana yɛrɛ kɔni ma min kun fɔlen don contrat kɔnɔna na société ninnu kun b'o wari kelen yɛrɛ de kɔni di jamana ma ko wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna na contrat min kun bɛ tɛmɛ jamana ni société minière ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o contrat yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na a kun bɛ fɔ ko société minière ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ wari min di jamana ma u kun b'o wari in dɔrɔn de ta ni ka o di jamana ma k'ali n'a sɔrɔ dɔ farala sanu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ka diɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kun ye société minière ma o kun tɛ foyi fara jamana ka sɔrɔta yɛrɛ kɔni kan u kun b'o wari kelen yɛrɛ de kɔni di jamana ma nka ka Mali furancɛ fanga autorité yɛrɛ kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o fili yɛrɛ kɔni lakile an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana yɛrɛ kɔni bɛ min sɔrɔ sanuko yɛrɛ kɔni na o bɛ dépend sanu yɛrɛ kɔni bɛ ka feere sɔngɔ min na diɲɛ kɔnɔna na de o wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka garanti k'a fɔ k'ali ni dɔrɔmɛ kelen yɛrɛ kɔni farala sanu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ka diɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye jamana ye ale fana b'i ta sɔrɔ o dɔrɔmɛ kelen yɛrɛ kɔni na wale min bɛ kɛ sababu ye ni tilennenya yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka jamana code minier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi furancɛ fanga ɲɛma ale kɔni ni kunnafoniya minnu da Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kulo kan o diyara maa caman yɛrɛ kɔni ye ka d'a kan ni wagati min yɛrɛ kɔni na an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye jamana dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni ko jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka i ta sɔrɔ o ko la o de la maa caman bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin furancɛ fanga autorité ma nin yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan san tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na fili caman yɛrɛ kɔni kun bɛ Mali ni a partenaires ni ɲɔgɔn cɛ la nka furancɛ fanga autorité ma yɛrɛ kɔni na o fili ninnu caman yɛrɛ kɔni lakile wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Mali dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni bɛ profiter Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma